ana lamini na bolmana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki an sigira Boubacar Sidiki k'a dɔn laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ an k'a ma ko kunnafoni gafe Boubacar Sidiki n'o fɔra ka ban sɛbɛnnikɛlaw ka magan ani dabaji karamɔgɔw ka magan Boubacar u b'a ɲɛgɛ tubabukan na n'o kɛra a fɔra ko anw ka bamayɛlɛma bamanankan na Boubacar ka baara in di kɛ fo maa damadɔ ka fara ɲɔgɔn kan sabula an bɛ se fo maa 4 ma min ye fiɲɛ tulukala ye k'an kuma k'a bɔ bɛɛ k'an sɔrɔ o danganiya a n'o dalu bɛ Mamutu Surunin bolo sɔgɔmada in na min ye jaw ye n'an tilala k'o ta k'o yɛrɛkɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'an kumatɔ ye o danganiya o bɛ Sylvie Vartan bolo Boubacar sɛbɛnfura bɛ kɔrɔ a tonnen don ne yɛrɛ kɔrɔ an b'a don a cɛmancɛ la ni k'a lama k'a lakali Boubacar Sidiki k'a dɔn ni lamɛnbaaw ka yamaruya ye nka fo minnu jɔlen don an kɔkɔrɔ an ka se k'olu lakodɔn Mamutu ka ɲama olu ɲɛfɔ an ye. Ne ko bala cogo bedi Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka ma Nouvelle Horizon ɲɛdan kura bolo ko san 30 kɔ Boubacar o tɛ bila ko ye maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Demba Kɔnte Demba ko a k'i k'a dɔn nanga man di duga jaabi a bɛ latigɛ bolo a bɛ da k'a bolo maa ti kɛ ŋana ye gansan Rasbash ani muso min n'u k'a ma ko Rose Dumbiya Boubacar Sidiki k'a dɔn kunun ko u ni saratigiw ye ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira hali bi n'a ka bi min ɲɛra sa ani Rose Dumbiya i k'a dɔn u ka ko a ɲɛ ma sɔrɔ ban sabula jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma CDR Arasa i y'a dɔn ale de y'o ɲɛmaa ye i k'a dɔn a toit sɛbɛn yɛrɛ de ye Mohamed Yusufu Bacili bɛɛ lajɛlen y'a dɔn kamalenba toit min na o de ye Rasbash ye ani Madame Sidibe Orokiya Dumbiya dɔw fana ko ale ma Rose Vichère Boubacar u bɛ kaso la dɛ sɛbɛnnikɛla ko u ka kaso la u ka bɔ kaso la a don tɛ ban a don fɔ tɛ ban maa si den kelen den min bɛ se k'a fɔ nin don in de ye i k'a dɔn ninnu kɔni u bɛ lafiya bɔda sɔrɔ ka sababu kɛ mun ye o damadɔ min kɛra kunungo ani min ni min ɲɛfɔra a Boubacar Sidiki k'a dɔn gɛlɛya ni gɛlɛya dalen don ɲɔgɔn kan min ye kunungo ye i k'a dɔn kun bɛ yɔrɔ min na Boubacar Sidiki i k'a dɔn chambre d'accusation min kɔni ye u nabila i k'a dɔn maa caman de sigilen kun don k'o kɔnɔ sabula i b'a ye k'a fɔ ayiwa min ye cour d'appel de Bamako Boubacar Sidiki i k'a dɔn bolofara don kiiritigɛla minnu n'u ye ɲɔgɔn ye Boubacar k'a dɔn ayiwa n'i y'a ka surunin don b'a ka kuma ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ma kuma kura fɔ kɔrɔlen kelen don kɔrɔlen min yɛrɛ bɛ fɔ u dun giril'o la fo u kan ka kaso min kɛ o kaso yɛrɛ kɛra u fɛ fo k'a kunjɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn kura ma fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ kɔrɔlen ta n'i ye jamana sarabolo ta k'u lajɛ jango u ko min ma code de procédure pénale Boubacar u ye min fɔ o de ye kuma kura ye o kuma kura yɛrɛ o jɔda tɛ min y'a ka sɔrɔ nin dɔn b'a ka fɔ ye sabula chambre criminelle cour d'appel compétente Boubacar Sidiki k'a dɔn min y'a fa ye n'o ye Ali Bacili ye o y'a jira k'a fɔ min ye sarabolo kura min n'o fɔra k'u bɛ taa o de la o tɛ yen bilen o Boubacar Sidiki o ko in bɔra ye a mɛnna o b'a jira k'a fɔ kiiribulon foyi tɛ yen min kan k'o kiiri ka tɛmɛ kɔrɔlen kan ɔ maa min yɛrɛ kɔni b'a kɔ kɔrɔ k'a dɛmɛ o de ye Kasum ye Kasum Tabo o y'a jira k'a fɔ nin ko ninnu jɔ ko a la sɛbɛn ye baara de ye nin ye n'o tɛ ni maa fila u minɛna min na i k'a dɔn u y'o kiiri kɛ fo ka t'o gun o kiiri jaabi yɛrɛ kun bɔra a kun fɔra de ye ko Arasa a bɛ min kɛ kaso la o kaso yɛrɛ kɛra Arasa fɛ fo k'a ban ɔ min ye kiiri kura ye o fana ma kɛ sabula maa bɛ kiiri ka da kɛwale dɔ de kan kɛwale foyi tɛ yen kurala ko min fɔra k'a y'o de kɛ kɔrɔlen in de kɔni bɛ yen ni kɔrɔlen kɔni don o kuma tɛ yen sabula o kiiri kɛra k'o ban o kaso yɛrɛ kɛra o b'a jira k'a fɔ Arasa kɔni a bilalen de don ɔ nka n'i ye nin ko ninnu ta k'a lajɛ minɛni ju kun ye min ye tubabukan na simulation d'infraction Boubacar Sidiki i k'a dɔn o kaso kun ye kalo 18 ye kɔnɔntɔn ye ayiwa datugulen ye kɔnɔntɔn n'a y'o ɲɔgɔnna wɛrɛ k'a na minɛ a tun ye o kaso kɛ k'o ban k'o fori Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko nin ko damadɔ minnu filɛ nin ɲɛ sɔrɔ nin donbaa kɔni min ye Kasum Tabo ye o kɔni y'a jira k'a fɔ jɔngo la nin ko in bi maa kamana gan Arasa kun kan ka bila ka bɔ kaso la a mɛnna nka hali bi a minɛnin bɛ o kɔni ye setigiya de ye i k'a dɔn se bɛ saratigiw ye n'o tɛ min ye wulikajɔw ni jɔyɔrɔw ye ani min fɔra sariya bolo kan Boubacar Sidiki k'a dɔn n'i ye kaso kɛ ɔ n'i kiirila
ka so in ba ne kɔni wɔ o kɔrɔ de k'i bila la ayiwa lafiya bɔda bɛ d'i ma ni dɔ wɛrɛ tɛ yen n'a sɔrɔla minɛkun wɛrɛ t'i la Bakasiriki i k'a dɔn ni kaso datuguli man kan sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira sa ko in kɔni bɛ nin cogo in na sariyatigiw mana bila danga min na a tɛ se ka bɔ yen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ dɔw tun kɛra nouvelle horizon bɛ u fo n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Zenith Bale Zenith Bale Cheikhna Kulubali nin y'a ka fasiri ye Cheikhna ko min ye wuli ka jɔ ani labɛn sugu bɛɛ lajɛlen n'u fɛɛrɛw b'a la ka tigɛ waasa min AES o jamanakuntigiw ye jamana 3 Mali Burkina Faso fo ka taa se Niger jamana ma o ɲɛmɔgɔw kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ anw ka faaba kɔnɔna na yan nin décembre kalo tile 22 fo ka taa se a 23 ma san 2025 n'i ye ko in ta k'a lajɛ a kɔni kɛn bɛ sabu ye sa ko ɲɛnabɔli jɛkulu min n'o sigi bɛ nin ko kama n'an ko a ma ko commission nationale a fɔ comité national malien chargé de l'organisation n'i y'a ko ta k'a lajɛ olu kɔni bɛ fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ nin ko in bɛ se ka don hɛrɛ la cogo min na ka bɔ hɛrɛ la ten bawo min ye nin dunan belebele ninnu ye u ka na an ka faaba kɔnɔ u natɔ fɛn kana u sɔrɔ u bɛna tile damadɔ min fana kɛ u ka segin ka taa u bɔyɔrɔw la k'a sɔrɔ fɛn ma u ninkun sɔrɔ n'i ye ko in ta k'a lajɛ maa bɛ se k'a fɔ sira min n'o bɛ bɔ monument de l'indépendance la ka na fɔ k'i kunda masakɛ yɛrɛ dagayɔrɔ kan n'o ye Kuluba palais ye i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ fɛn fɛn tun bɛ yen ni nɔgɔ misigara jarati tun bɛ yen o sirada wolo ninnu na nin bɛɛ lajɛlen fɔra an bɛ ka jɛ bi wa min ye finitigilakaw ye olu kɔni jɔjɔn bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ fasirikɛba n'o de ye Cheikhna Kulubali ye Zenith Bale kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ min ye nin dunanba ninnu ye u ka nali a kɔni a bɛna kɛ ka kɔn lajɛrɛ dɔw fana de ɲɛbila baaraw ɲɛ bawo dɔw de ye min ye haut fonctionnaire et ministre des affaires étrangères ye olu y'u ka laadala ɲɔgɔn ye dɔ kɛ o yanni nin ɲɛma n'o ye jamanakuntigi 3 ye yanni olu ka n'o sigi kɛnɛ kan nin kalo tile 22 ka dugu ja 23 la ka kɔ o fana ɲɛ i b'a ye k'a fɔ hakilijagabɔ bɛna kɛ fana ka ɲɛ hakilina dɔw ma n'o dɔ bɛ tali kɛ nin jamana 3 a kiirigo kiiriw bɛ se ka kɛ damakɛɲɛ cogo min na kiiriw bɛɛ lajɛlen kungilenna n'u kungilennafa bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye wa n'i ye jamana 3 in taabolo fana ta k'a lajɛ anw ka jamana 3 a kunkanko kibaruya bɛ taa fɔ yɔrɔ min na n'an ko a ma ko diplomasi diɲɛ seleke 4 kɔnɔna na o fana ka kɛ kelen ye n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ i b'a ye jɛkulu belebele dɔ sigila sen kan min ye sɔrɔdasilaka 5000 ye olu kɔni de kɔni farala ɲɔgɔn kan jamana 3 in fɛ o fana nin sigi in sen fɛ hakilinaw bɛna feere ka ɲɛsin o kɔrɔfɔw fana ma nafolo min kan ka don a ko da fɛ hali n'a sɔrɔla nafolo bɛ jamana 3 bolokɔrɔ nka a kan ka boloda cogo minnu na waasa bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ jamana 3 ka wasa ye da bɛna se nin bɛɛ lajɛlen ma ne AES ta k'a lajɛ Alliance des États du Sahel i b'a ye k'a fɔ min ye général d'armée Assimi Goïta ye i y'a dɔn ale kɔni san kelen sumana ka d'a ma kabi juillet kalo tɛmɛlen n'i y'a ta k'a lajɛ ale kɔni b'o san kelen kɛ confédération ɲɛmaaya la n'a ka san kelen dafala bɛɛ i b'a ye k'a fɔ ni jamana 2 tɔ a bɛ suganti a bɛ lajɛ tugun maa min bɛ yen n'o n'a ka kan a bɛ ta ka d'o fana ma a bɛ munumunu yɛrɛ u mɔgɔ 3 de ni ɲɔgɔn cɛ o n ta don n t'a di walima n kelen ni ta don o tɛ nin ye nin ye bɛɛ jɛ de AES n'i y'a ta k'a lajɛ confédération sigi bɛ kun min kan o de ye jamana 3 denw olu bɛ se ka lakana cogo min na ani min ye dunkafa ye o ka se ka sabati anw yɛrɛ an kuma kan ka kɛ kelen ye diɲɛ seleke 4 kɔnɔ tɔnbaw ɲɛkɔrɔ min ye fan wɛrɛw ye i n'a fɔ jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ yen i n'a fɔ CEDEAO n'a ɲɔgɔnko an n'olu kan ka kuma ɲɔgɔnya boloda cogo minnu na nin lajɛrɛ de senfɛ sa n'o ye décembre kalo tile 22 ka se a 23 ma san 2025 faaba kɔnɔna na yan nin bɛɛ lajɛlen de bɛna ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye bɛn bɛ kɛ fɛn min ka wuli bɛ kɛ o kan wa min ye jamana 3 in sirakow fana ye hakilijakabɔ bɛna feere ka ɲɛsin o fana ma min y'an ka siraba belebelew ye olu bɛ se ka dilan teliyala cogo min na o musakaw fana kan ka bɔ fa minnu fɛ an tɛ taa juruta maa si fɛ ka juruba kule don an kan na wa nafolo bɛɛ lajɛlen na bɔ ni jamana 3 kɔnɔna na jamana 3 in fana a n'a diya ka tɛmɛ hali Dubayi kan nin ye 3 in fɛn n'a y'a salo ka bɔ Zenith Bale kɔnɔ Cheikhna Kulubali a ka fasiri don karamɔgɔ de b'a sunkara maa min mana muso sɔrɔ file fiyɛ la n'i ye maa wɛrɛ da mɔsɔlen i bɛ jɔrɔ Bakasiriki maa min mana kɔɲɔmuso ta i k'a dɔn duwa don la n'o y'a a ka minɛnw siri k'a bɛ taa sugu jɔ i ja bɛ tigɛ siga t'a la Bakasiriki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma soir de Bamako Bamako la san 30 ni kɔ a bɛ ɲɛgɛn maa min ye nin yɔrɔ in sɛbɛn a tɔgɔ de ko Laya Jara a bɛna taa essence feerelaw a y'a cogo dɔn koyi a kana sɔn hɔrɔnya ka tigɛ ani jamanakuntigi ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa Assimi Goïta ye danaya d'a kan k'a wele ka taa tanu
kuluba ni ka bandiri nɔra a disi la nin do waati ye essence ko dɛsɛ a ka jamana minɛ a ka gɛlɛn Bakari sɛbɛnnikɛla ko a ko yalima pétrole feerelaw u b'a fɛ ka jamanakuntigi janfɔ wa ɲininkali tɔ min bɛɛ a ko sabula jagokɛla de Bakari i mana diɲɛ fɔn fɔ jagokɛla ye i mana fɔn fɔ d'a ma ale bɛ tɔnɔ min sɔrɔ a ɲɛ b'o yɔrɔ de la a banna koyi yalima essence feerelaw u torolen don u ka tɔnɔko yɔrɔ de kan wa nin waati ye dɛ yarɔ a waati tɛ nin ye dɛ nin t'o waati ye Bakari maa kun di da la duwa kun damadɔ masakɛ k'u wele fo kuluba ka taa i k'a dɔn bandiri da u disi la k'u sɛbɛn kɔrɔ tanu i k'a dɔn clairon ani buuru ka fiyɛ Bakari i k'a dɔn essence ko ka tila ka gɛlɛya o tile 2 kɔfɛ sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira k'a fɔ o man kan nka mɔgɔw ka kuma don n'i ye Bamakɔ ta k'a lajɛ ani Mali duguba caman bɛ yen tile 2 in na tajiko in gɛlɛyalen don koyi Bakari yalima dabɔngama don wa yalima mun de bɛɛ ɲininkali gɛlɛn n'o tɛ faso k'an k'a jɛ yɔrɔ o yɔrɔ walasa ninnu ka baara bɛ nɔgɔya a k'i k'a dɔn kelen don Asimu Goyita kun tɛ ka da la bada sabula ninnu bɛ wele a fɛ don min ni ka taa kuluba Bakari a y'a kɛ hakilisigi la a y'a kɛ basigi la jamanadenya don ninnu ye wulikajɔ min kɛ nafolo caman tiɲɛna o tɛ kalon ye min y'u ka citerne caman di nin na nin n'a ta bɛɛ i k'a dɔn u kɔni kɛlen bɛ ka wulikajɔ boloda nka jagokɛla a bɛ tɔnɔ min sɔrɔ Bakari a ɲɛ tɛ foyi la dugukolo sanfɛ o kɔ a ko i k'a dɔn ni kuma in kɔni taara jɔ u la k'a fɔ a bara ka kɛ dabangama de ye Bakari k'a n'a kɛ u ye jamanakuntigi janfa dɛ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min ye jamanaden caman bɛ yen sotarama bolila dɔ bɛ yen o ko kɔsɔn in na ale yɛrɛ de y'a kɔlɔsi ko min kɔni ye jamanakuntigi a teliyara kojugu maa tɛ jagokɛla tanu ka sɔrɔ baara ma ban ko tanu ni min kɛra Bakari ale kɔni fɛ a teliyara sabula min ye essence ani gasoil sɔrɔli jamana kɔnɔ tile 2 in na u y'a gɛlɛya fo k'a fɔ k'a to ten yalima dabangama de don wa yalima a dalu dun ye jumɛn ye maa tɛ se ka faamu ni citerne don o caman de donni n'a ka don ka na taji suru bondo kɔnɔ Bakari a k'i k'a dɔn nka min ye jagokɛla ye maa man kɛ ko jamana jagokɛla ye olu de ye sɔrɔ bosobaw ye fɛn o fɛn bɛ t'u ka tɔnɔ na Bakari k'a don u b'o de kɛ a ko yalima taji kɔni a gɛlɛya bi yalima dabangama de don wa tari taji dɛsɛlen don sɛbɛnnikɛla ko i mana ta da o da la i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye gɛlɛya in ye a n'u bɔra sabula kabini kɔni danuna ka bandiri da disi la a n'o don an tɛ ninnu minɛ fɔlɔ ka jumɛn minɛ médaille min dila kɛ i bɛ se ka dɔw ta minɛ nka maa damadɔ kɔni bɛ yen maa damadɔ ka médaille il le mérite nin don nin tɛ olu cɛsirilen ayiwa n t'a fɛ ka tɔgɔ de kana na fɔ ɲini an ka taa e ko ne bɛ profiter situation na de an ka taa dɔw bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ a ka ɲi an ka taa ne bɛ dɔn kojugu i jɔ ka maa saba fɔ sa i jɔ sa bɛna maa saba min fɔ o ye Yara Oli Yara Oli b'o la ale dun e m'a fɔ k'i b'u dɔn wa e m'a fɔ k'i b'u dɔn wa a fɔ ka na NDC b'a la bon ne t'ale dɔn e tɛ se k'o dɔn o Petro Bama b'a la o nɔgɔlen don Petro Bama o cɛsirilen don Basiru Sila ka jɛkulu a denw ka jɛkulu anw de tɔnɔ ɲini o yɔrɔ o ye n yɛrɛ de ye o b'a Jimini wa Jenimu a tɔgɔ t'o ye dɛ a tɔgɔ ye bɛɛ ye Jimini so Jim o ye Basiru Sila denw ye olu fura dama baara ka kɛ jɛlenya la cɛnin kelen bɛ yen ko Hamza Hamza Han o fana o ye maa jɛlen ye Somayafu Somayafu yɛrɛ sayilakaw olu fana jɛlen don nka ko tɔ ninnu kɔni nin cɛ ala saba ye dɛ wa n bɛ minnu dɔn n y'o de f'i ye dɛ ninnu kɔni i mérite bi don o bi tɛ o Asimu Goyita t'a dɔn ninnu cɛsirilen bɛ essence ko la kabini bi tɛ ayiwa i hakili b'a la CEDEAO ye gɛlɛya ta k'an sɛgɛrɛ waati min pétrole essence min sɔrɔ yɔrɔ jumɛn Yara Wali dɔrɔn tɛ yan ayi dɛ station wɛrɛw tun b'a la bon n b'a ka wa kabi y'o dɔw fɔ bi n fɔra dama ma jɔ Shell la ma jɔ Total la merci awɔ n bɛ wari don n faso de ɲɔgɔn de kunna nka ni i ye a di dɔw ma i m'i sara na n b'u jogo f'i ye koyi ni mun ye sɛbɛn ye
ni wuye sɛbɛn ye min sa lo ka bɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔ e Bamako wula karamɔgɔ sungara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn n'u k'a ma ko Nouvelle Horizon Nouvelle Horizon Awa Suwaidu Traoré ni y'a ka fasiri ye Gafu ko min ni da donna na sisan n'o ye taji gɛlɛya ko ye halisa ko nin tile saba laban ninnu na n'i y'a lajɛ an ka sanze feere yɔrɔ n'o ye station Total ye jɔn ko Ala aran a b'a la ka ye kokura an kun jɔyɔrɔ bɛ fɛn min na o de ye ko in a kɔni a gɛlɛya kun dugala nka bibi na n'i y'a lajɛ tile saba laban ninnu na kabi kari dɔw fɔ bi min ye aranw ye o kɔni b'a la ka minɛ station kɔnɔna na ɲininkali de b'a la ka kɛ ko yalima ko mun de n'an bɛ ni aranjɔ ninnu ye kokura dɛ bawo n'i y'a lajɛ anw ka jamana ka cɛkɛda bolofara min bɛ yen n'o bɛ wele ko DGCC n'i y'o ka wulikajɔ lajɛ ale ye laselikɛ o min ye direction générale du commerce de la consommation de la concurrence ye an ko a ma DGCC tarata tɛmɛlen n'o bɛnna décembre kalo tile 16 ma san 2025 min y'o ka communiqué ye n'i y'o lajɛ fururu ka taa Awa Suwaidu Traoré juru la i b'a ye k'a fɔ u kɛn bɛ k'a jira ko bɛɛ lajɛlen n'o ye malidenw ye bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi ko taji k'a bɛ an ka jamana kɔnɔna na tajiw denw bɛ koyi ko nka ko hakilina kura dɔw de ta bɛ ɲɛmɔgɔw fɛ o de ye citernes mana na o bɛ tɛmɛ yɔrɔ minnu fɛ dɛ n'o ye bureau de pétrole ye o kɔni o taabolo n'o ma lajɛ ji ɲɛma jɔlen na a laban forokoni k'a laban na to a dogisara la bawo n'i y'a lajɛ taji a bɛ don min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye ka sanga ni jamanadenw yɛrɛ ka gɛlɛya n'u ka hami ye u kun kɛn bɛ ka sira dayɛlɛ cogo dɔw la waasa min ye bondo ninnu ye olu b'u ka sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ anw ka taji feere yɔrɔ olu fana ka se k'a sɔrɔ k'a di jamanadenw kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo nka ko n'i ye o lajɛ hakilina dɔw de bɛ olu sira kan ka taama n'o tɛ jamana fana hali n'a ma tɔnɔba sɔrɔ musakanin fitinin minnu bɛ yen ni jamana jɔn bɛ ni o ye waasa taji a ka se ka kolonkolon ka don an ka jamana fan caman fɛ o taabolo ninnu k'o lajɛ ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na n'i y'a lajɛ halisa min ye an ka minisiri ye minisiri min n'o ɲɛsin bɛ an ka usine ko ma ani jagoko n'o ye Musa Alasani Jalo ye ani nin taji ladonna ninnu u ka jɛkuluba min bɛ yen a n'olu sɛbɛkɔrɔ kumana o n'i y'a lajɛ min ye importateur des produits pétroliers n'a bɛ wele ko groupement malien des professionnels du pétrole an k'a ma ko GMPP ka taa se groupement professionnel pétrolier ma o ye GPP ninnu fila bɛɛ lajɛlen kɔni ni jamana minisiriso olu ye tɛgɛ nɔ bila kɛ n'o ye Musa Alasani Jalo ka minisiriso ye waasa jamanadenw ka se ka taji sɔrɔ teliya la ka caman de ta ka bɔ u ka degun na o sɛbɛnfura min n'o a tɛgɛ nɔ bila la a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ni taji nana bɛɛ maanifinw ma ko jɔn bɛ taji la ka se hakɛ min ma min ye citernenw ye u kana jɔ ka mɛn u ka se ka sɛbɛnfura kunfɔlɔ ɲɛfɔliw ka kɛ joona sɛbɛnfura kunfɔlɔw ka di u ma u ka tɛmɛ ka taa station ninnu na n'o ye taji feere yɔrɔw ye waasa maanifinw ka se k'u ka tajiw sɔrɔ teliya la ko nka k'o taabolo min filɛ nin ye o de kɔni bisibasa tun bɛ ɲini ka don o ko in na bɛɛ lajɛlen de o b'a fɛ k'a bɛɛ lajɛlen de sɛgɛsɛgɛ ka bɛɛ lajɛlen ka sɛbɛnfura ni k'a lajɛya lajɛyalen kɔfɛ min ye yamaruya ye u na di citernenw ma sa u n'u kolonkolon k'u kunda an ka station kan n'o ye sanze feere yɔrɔw ye waasa jamanadenw ka degun camanba ka se ka bɔ a la nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ min ye DGCC ye a bɛ wuli ka jɔ la min ye ko taji k'a fɔ k'a tɛ faso maliba kɔnɔ citernenw bolila ka don a kɛmɛ kɛmɛ sigiyɔrɔ caman o bɛ jamana faaba kɔnɔ wa u kun dalen bɛ yɔrɔ caman fana kan sɛbɛnfura ko in dɛ o de kɛn bɛ gɛlɛya ye bawo citerne 100 fo 200 ka se 300 ma n'a fɔra k'olu baara bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ tile 1 tile 2 fo ka se tile 4 k'a bɛ tɛ taa wulikajɔ kɔ o wulikajɔ fana n'i mi hakili sigi a fɛ i laban i na don jamana yɛrɛ wagande gasi la nin ŋun sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Awa Suwaidu Traoré a ka fasiri don Boubacar Sidiki ni taama ma jɔ bolo fifa o jɔ man di Boubacar n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni Ablaye Ouattara n y'a ka fasiri ye Boubacar i k'a dɔn jamana jigi dalen bɛ ŋanaw de kan n'i ye ŋanaw to a fɔ maa minnu bɛ kɛ sababu ye ka nafolo don jamana wagande kɔnɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn l'impôt jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ u ko ale de ma DGI direction générale des impôts maa min welela n'a bɛ san damadɔ bɔ ka kɛ yen ɲɛmaa ye suba don Boubacar Sidiki a ye ko dɔn maa kalannenba wari kɔni bilalen jamana wagande kɔnɔ i k'a dɔn l'impôt to a la fɔ Amadu Fali Janka Boubacar san min n'a welela a tɛ ne ka san kelen bɔ de Boubacar Sidiki i k'a dɔn a bolo bɛ fɛn na a bɛ
min ɲɛ dɔn sabula a nana min daminɛ wari ka bɔ ayiwa dima na bolo ni bolo Boubacar Sidiki n'o kɛra i k'a dɔn o ye garantiba ye a y'o wulikajɔ min daminɛ n'u k'a ma digitalisation Boubacar Sidiki k'a dɔn l'impôt sarali min ye vignette ye timbres fiscaux a ye maa t'o wari di maa ma bilen koyi Boubacar Sidiki i sigilen n'i ye machine dasi a bɛ bɔ ten o y'a sɔrɔ i ye wari bila sɛbɛnnikɛla ko o min kɛra a fɛ o kɛra sababu ɲumanba ye sabula min ye san 2024 sɔrɔ min kan ka kɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn kalo 3 kɔnɔ a y'o sɔrɔ ban kalo 1 kɔnɔ sabula min ye 100 o 100 60 i k'a dɔn sina ka sɔrɔ ten yɔrɔnin kelen o b'a jira k'a fɔ dabali min tigɛra fɛ jɔn ko ala o ɲɛna l'impôt yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a nimayɔrɔba bɛ yɔrɔ min na Boubacar Sidiki i k'a dɔn ale yɛrɛ kun y'o ɲɛmaa de ye a y'i to yɔrɔ in de la ka na kɛ l'impôt directeur ba ye sɛbɛnnikɛla ko DG Boubacar Sidiki k'a dɔn grande entreprise a k'i k'a dɔn wari min bɛ sɔrɔ o fanga ka bon o waati kelen gɛlɛya caman ye DG sɔrɔ sabula cakɛdaba minnu bɛ yen n'olu bɛ nafolomugu suru Wagande kɔnɔ olu caman kun ye gɛlɛya sɔrɔ walima dɔw datugura dɔw kun gɛnna o n'a ta bɛ Amadou Diankafal ɲɛwa ni subaya kɔnɔ a sina ka yɛlɛma kura dɔ ten Boubacar Sidiki k'a dɔn sɛfɛ wari miliyari 1000 a na miliyari 1000 ni kɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn a sina k'o salo ka don da Wagande kɔnɔ tata la sɛbɛnnikɛla ko a bɛ wele don min ka kɛ directeur ye yɛrɛjɛkulu min n'o bɛ Cɛsɛrinali tɔnba kɔfɔ organisation internationale i n'a fɔ Watafu West African Tax Administration olu ko Mali sera ka nin jɛ in da ka kɛ directeur ye wa Mali ka ko ɲɛna l'impôt ko la koyi sabula nin bɛ baara in dɔn fo k'a fɔ k'a to ten a ko k'i bɔ a la DGI miliyari 1370 ni ayiwa 387 Boubacar Sidiki i k'a dɔn a y'o de salo ka n'o da Wagande kɔnɔ tandara Boubacar Sidiki a k'i k'a dɔn san 2024 a ye min kɛ a tɛmɛn'o kan a ko k'i bɔ yen Boubacar Sidiki k'a dɔn miliyari 300 o sɔrɔla n k'i ɲininka min kɔni ye ayiwa l'impôt saracogo n'o ye recette électronique ye miliyari 300 Boubacar Sidiki k'a dɔn a y'o salo k'o da a ko yalima qui dit mieux on change pas une équipe qui gagne Boubacar Sidiki a k'i k'a dɔn Amadou Diankafal sɛbɛnnikɛla ko an bɛ wulikajɔ min na ministre min n'a bɛ nafolo kunna o kɔni de y'a wɔgɔbɛ ka bɔ wo kɔnɔ ni k'a ta ka na n'a ye sabula o so min kun don k'a fɔ jɔnkala Amadou Diankafal ale de bɛ se ka l'impôt ta k'a yɛrɛ kɛ waati yɛrɛ kɛra Boubacar Sidiki a nana wulikajɔ boloda a n'a ka danga l'impôt bolofara fɛn o fɛn bɛ yen a wulila ka taama ka t'i ɲɛ da olu kan an ka kuma da ni da mun b'a aw fɛ yan gɛlɛya jumɛn bɛ yan mun ni mun kan ka kɛ jamana ka ci de ye nin ye jamana ko nin ka kɛ Boubacar Sidiki a ko a y'o taama min fana kɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn o ɲɛna fo k'a fɔ k'a to ten a bɛ don min na ko bi maa a bɛ se k'i jigi da i k'a dɔn l'impôt kan sabula Amadou Diankafal n'a ka cɛdenw Boubacar Sidiki k'a dɔn jamana yanga ani jamana yelen kura bɔli a ko i k'a dɔn sigi kelen don k'o kɔnɔ wa a bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ saa yɛrɛ banni Boubacar Sidiki ka da la k'a fɔ min kɔni ye jatew ye min ye recette ye Boubacar Sidiki o sɔrɔla fo ka bolofara d'a kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ Daba Tunkara an bɛ u fo n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant Siyaka Tarawele nin y'a ka fasiri ye ko an ka taa Sabalibugu min ye yen commissariat ye commissaire n'a ka cɛdenw n'o ye Mbarika Kamara ye Mbarika Kamara kunnafoni sanuman sɔrɔlen kɔ a n'a ka cɛdenw fɛ u ye kulu dɔ sigi sen kan n'o ye brigade de recherche BR maaw olu kɔni ladɔnniyana u ladɔnniyalen kɔ Sabalibugu kɔnɔna de b'a ye k'a fɔ sikakun kɛmɛ bɛ min na cɔcɔ dɛ u taar'o tɛgɛ da a kan tɛgɛ dalen kɔ a kan maa min don a si bɛ san 35 la u k'a ma ko Beka fɛn min taara ye a ka sokɔnɔna mɔmɔlen kɔ o de ye kabusi ye n'o ye pistolet automatique ye o kɔni o sɔnsɔn bɛ kisɛden na maaw kɔni bɛɛ lajɛlen dabali banna maaw mawuna o y'a jira sa k'a fɔ nin maa kɔfɔlen n'o ye ba polisilakaw ye e kelen tɛ se ka kɛ nin baara kɛbaa ye marifa yɛrɛ de b'e bolo e tɛ finitigi ye u ye ɲininkali busamisɛnnin gan a la a ɲininkalen kɔ i b'a ye k'a fɔ ani min bɛ jɛ ko la n'a n'o bɛ jɛ ka walejugu ninnu bolo da nanzarakan fɔlɔ ko complice a y'o cogoya fɔ koyi o taara o fana ka taa o dɛrɛtɛ ŋwɛn min ye Gwana kɔnɔna ye o fana u ka so mɔmɔlen kɔ e ko ale kɔni kun kɛn bɛ ka suman de mara ye n'o de ye cannabis ye joint kɛ cannabis o de yera maa filanan min ni fɔlɔ in y'ale ko fɔ ni bi n'a ka bi tɛ ala a ka ɲi kana mankutu jalle tun bɛ ni min da a ka ɲi
Bokar ne kun ti fan na o ngo hali leçon ne ku se ka ta ni ma bago melenge bago wara an de mana sira caman bɛ koyi mana jato i b'a ye melekelen do da la a bɛ k'i kɔnɔ ko gbɛsɛ do wa kuma ya kojugu kuma dɔ la a kisɛ n'i m'a kisɛ don ba o de bɛ fa wuli ma a sama kojugu a bɛ se ka mɛn i bolo kɛ ko bula ɲɛ nin dɔn koyi cɛnin ye fɛn caman kɛ koyi bandi kɔrɔ ye o non maa ye fɛn caman kɛ koyi nka a k'i kɛ fatɔ ye yɔrɔnin kelen anw ye nin dɔn a k'i kɛ fatɔ yɔrɔnin kelen a ma ɲi dɛ fɛn ɲuman tɛ naam min ye gwana maa filanan min tɛgɛ dala o kan o de ye BKE o y'ale to a surunya ka kɛ ten wa a kɔni ninnu maa fila bɛɛ kɔni ale min minɛna maa filanan n'o ye maa fɔlɔ in ka baarakɛ ɲɔgɔn ye an ko ko complice a si bɛ san 41 na min ye juin ye o birikiden caman de bɔla ale fɛ yen a ka so kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ ni maa fila bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna sa k'o bila sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka bolo kan wa o sɔɔni e ko o ni juge tɛna ɲɔgɔn ye wa fɛn min mana kɛ kolobo kalabako la ni taabolo kɛra o ye sariya fana kan ka fɛn min ta ka ɲɛsin ma jamana kɔnɔ o n'u bɛɛ lajɛlen o n'o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen faamu waati ni don nataw kɔnɔna na nin ye sɛbɛn min y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ Siyaka Tarawele a ka fasiri don Bokari i y'a dɔn ale bɛ i ka réflexion de sumaya halisa wa na mina nin ye sa n bɛna ka exemple de d'i ma juin filɛ nin ye ale bi c'est à dire que ale b'i ka réflexion sumaya c'est-à-dire ni ko nana tout de suite tɔ b'a ye yɔrɔ min c'est-à-dire 10 minutes après de e b'a ye e bɛ changer de merci voilà c'est le mot science a b'i la science i bɛ changer de i bɛ changer de to ka parabole de bɔ ka yaala info ɲini mami an ti fan na don dɔ la sɔgɔmada fɛ vers 10h 11h an bolo sunɔgɔ la an y'an ka thé sigi cɛkɔrɔba sigilen don an ka levier bɛ du kɛnɛ na an terikɛ dɔ nana ten ko van ko bon k'ale b'a fɛ ka taa ɲɛgɛn na quoi bon o y'a sɔrɔ a susulen don tɛ ne ko a ma ko he van ko cɛ kana dara kasi kana na dara ci yan dɛ i ɲɛ bɛ bi a bɛ taa o bɛɛ kɛ boyi cɛkɔrɔba sigilen ɲɛna o i ɲɛ bɛ levier sigi a ko non ko sans feu don sa non n bɛ taa ɲɛgɛn de la a bɛ maa nɛ sa de a ye ne ye tasalen d'a ma Bokari ka t'i jɔ ɲɛgɛn da la levier sigilen bɛ vieux ɲɛ b'a la a taara i jɔ ɲɛgɛn a b'a fɛ ka ɲininkali de kɛ ko hali maa bɛ ɲɛgɛn na a ko a y'i jɔ ɲɛgɛn da la a ni sɔgɔma wa ɲɛ b'u la mɔgɔ sɛbɛya b'u la hali n'u ye denyɛrɛnin sigilen o b'a fɔ non dɔrɔmutɔla ɲɔgɔnna maa sɛbɛ tɛ yen très poli i ye maaninfin maa sɛbɛba ye yɔrɔ yɔrɔ dɔrɔn denmisɛnninya ka siran ɲɛ n'i ye denmisɛnnin il est tellement poli à l'extrême kana ɲininkali kɛ a bɛ jɔ min a y'i jɔ ɲɛgɛn da la quoi a ni sɔgɔma ko maa ɲɛji bɛ bɔ cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn ne ko bala cogo bɛ di Bokari Sidiki ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bi bɔ sɛbɛn min n'u k'a ma le pays jamana ni y'a boli ko siɲɛ 1000 siɲɛ 600 ani siɲɛ 5 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Mahamadu Jarakɛ ko a k'i k'a dɔn an ka taa yanfoli la Bokari Sidiki sanu bɔlaw ani sanu ɲininaw u bɛ ka kɛ ɲɛbaa tiɲɛ ye sabu dugukolo ka taa se jibondo minnu bɛ ɲɛfoli la u kelen bɛ k'a bɛɛ lajɛlen daji fɛn o fɛn ni ma fɛn don nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲini ka to a la o ti bila da girinda la wuli ka jɔ ka bolo da Bokari Sidiki i k'a dɔn min kɔni ye jateminɛ ye min ye sanu bɔ ko cɛjugu ye a ka se ka kɛlɛ cogo min na min b'a to maanifin i bɛ lafiya cogo min na fasiriba ko n'o ye Mahamadu Jara ye a ko o de la minisiriso min n'a bɛ ayiwa lakana ani ayiwa sigida kunna jɛya ni bɛsɛya la Bokari Sidiki i k'a dɔn olu ye yamaruya di i k'a dɔn babolo min bɛ yen n'u k'a ma sangarani Bokari Sidiki i k'a dɔn u ka wuli k'a munumunu fan o fan n'u y'a sɔrɔ i k'a dɔn sanu bɔkojugu de minɛnw bɛ yen a ti minɛ bilen dɛ tasuma de bɛ k'a la k'a bɛɛ lajɛlen walima k'a kari-kari Bokari Sidiki a ko i k'a dɔn yanfolila mara la jango yɔrɔ min n'u k'a ma ko Seri Musa ani sanu Bokari Sidiki yen yɔrɔ in kɔni a cɛjuguyara daragi den 24 a mina
a bolo fara minamisɛnnin fara kunbaba kan k'a bɛɛ lajɛlen mɛnɛ k'a ta tiɲɛ ni k'a yɛrɛkɛ k'a bila o de bɛ kɛ sababu ye min b'a to i k'a dɔn maa wɛrɛ tɛ galabu sɔrɔ k'a ɲɔgɔnna kɛ a ko fɔlɔfɔlɔ u kun bɛ minɛ de ka t'u datugu Bougazelli k'a dɔn wulikajjugu cɛjugu bi kɛ min ye bilali ye n'a jenina k'a tiɲɛ kun Bougazelli k'a dɔn i tɛna dɔn k'a fɔ i man k'a kɛ a ko bɛn kɛr'o kan sɔn kɛr'o ma wulikajɔ la a ko sarakisɛ minnu n'olu ye yamaruya di nin ko in kan babolo in sanfɛ a jɛlen don kosɛbɛ Bougazelli kunnafoni dun fɔra bɛɛ lajɛlen ye gouvernement yɛrɛ de ye kunnafoni di kɛ nin ko in a bɛ ka kɛ dantɛmɛ ye n'u ma wulikajɔ kɛ Bougazelli k'a dɔn babolo in laban u b'a bɛɛ lajɛlen halaki a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ayiwa ɲɛmaa minnu bɛ yen Bougazelli i k'a dɔn masinidigiw u welela fana ka kangari da u bɛɛ ye sabula machine ninnu bi tiɲɛni de kɛ n'i ma fɛn fɛn o fɛn bɛ yen jɛgɛ wo bagan kunbabaw jiri wo Bougazelli a bɛ nin bɛɛ lajɛlen de halaki sabula produit cɛjugu de b'u bolo o tuma an bɛ don min na ko bi min ye daragi 24 ye Bougazelli k'a dɔn u y'olu bɛɛ lajɛlen dakoloji k'a filɛbulondi yanfolila a n'a lamini na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ jamana karamɔgɔ dɔ b'a tuma le pays an bɛ u fo ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le Hogon Tijani Bamajo nin y'a ka fasiri ye a ko an ka taa Keɲaba dɛ Keɲaba n'i y'a ta k'a lajɛ e ko ɲɛnamini fɛ ani furakisɛ jugu o bɛ ɲini ka Keɲaba sigibaw bɛɛ lajɛlen gan u kamana na n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Keɲaba commissariat min bɛ yen n'o ye polisiso ye o commissari ni o kɔni bɛ wuli ka jɔ la n'o ye commissaire principal Mustafa Kante ye o n'a ka cɛdenw u kɔni ye kunnafoni sanuma sɔrɔ ka bɔ maa dɔ yɔrɔ décembre kalo tile ta a tile ta i b'a ye k'a fɔ a ta ani kelen u ye baara boloda dalen kɔ min ye sufɛ nɛgɛ kaɲɛ 23 ye o dana gosilen kɔ e ko o ma taa cun AY kan wa a si bɛ san 17 la denmisɛnnin fitinin wa kabida ye k'a fɔ a bɛ minɛ waati min na min ye juin ye ka taa se furakisɛw ma juin an b'a fɔlɔ o la o birikiden n'i ye o lajɛ min ye o kɔni hakɛ o giriman caman minɛna a bolo n'i ye o nafolo fana lajɛ c'est fɔ wari miliyɔn 8 n'a kunkan fɛ wa n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ ɲininkali busamisɛn gɔn ale a la commissaire n'a ka cɛdenw fɛ n'o ye commissaire principal Mustafa Kante ye a ye maa wɛrɛ to a fɔ a bɛ i b'a fɔ o de y'a ka patron ye o AN kɔni AY minɛlen AN tɛgɛ taara da o fana kan o fana o de ye AY o ka patron ye ɲininkaliw ni sɛgɛsɛgɛliw juru la ale fana k'ale tun bɛ fɛn ninnu minɛ a bɛ fɛn min kɛ e b'o dɔn wa o de ye k'a kun t'an bɛ taamana fɔlɔ Dakar jamana kan n'o ye Senegali faaba ye wa maa kofɔlen in kɔni wulikajɔ kɔni kɛla sabu ye tɛgɛ ka da fana kan ni maa fila bɛɛ lajɛlen kɔni u bila an bɛ kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan an bɛ don ko bi fasiriba ka fɔlɔ n'o ye Tijani Bamajo ye le kɔnɔ wasa waati ni don nataw kɔnɔna na u k'a dɔn k'a fɔ nin ɲɔgɔn ko fɛn ninnu n'o ye ɲɛnaminifɛn ye a furakisɛma sisima ni muguma a kununda ani minnu bɛ mun ɲɛda la nin bɛɛ lajɛlen ninnu kɔlen bɛ jamana sariya ba fɛ nin ye sɛbɛn ye ka bɔ le Hogon kɔnɔ Tijani Bamajo a ka fasiri don Sylvie Bougazelli ne bɛ n bolo Bouga don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka mazini tɛ bali Bougazelli bi ko m'u bila bɔli la sabula nin y'a boli ko siɲɛ 22,290 ani siɲɛ 3 ye fasiri dabɔ Bougazelli dabɔ nin y'a ka sɛbɛn ye Bougazelli k'a dɔn gɔngɔrɔngeru bɛ datu nege bɔ basa la siga t'o la nin fali kule min daminɛnen filɛ ka ɲɛsin misitigiw ma ani bagangɛnnaw Bougazelli k'a dɔn nin ye gɛlɛyaba de ye o de la min ye jamana a bagan mara soba min bɛ yen Bougazelli k'a dɔn olu kumana sabula u kamana ganna baganko a gɛlɛyara Bougazelli k'a dɔn n'i ye bagan marala ye i k'i sigi ni gɛlɛya ye sabula kɔsɛn in na o de yelen don wa min ye i ka misi gɛnna ye ni Ala ma jan kɛ u b'a ni kɔnɔ karaba ni Ala ma jan kɛ i ka sinzan u b'a fara ni ka sinzan k'a lakoban sɛbɛnnikɛla ko kɔlɔsiliw de y'a jira e ka nin ko ninnu da k'a lajɛ ɲɔgɔn dafɛ bani Bougazelli a ko i k'a dɔn ko min kɛra coopérative bagan maralaw ayiwa minnu bɛ garabaliba la ɲamana n'u ka jɛkulu tɔgɔ ye bɛnkadi u ko olu yɛrɛ de kamana ganna kɔsɛ in na fo k'a fɔ k'a to ten maa faala jɛkulu min wulilen bɛ wa u ka sonyɛni yɛrɛ ɲɛsinnen bɛ baganko de ma Numankolo tile 2 min ye san 2024 salankɔrɔba Bougazelli a k'i k'a dɔn bingani wele dɔw kɛra yen min bi maanifi ga i kamana na misi 3 misimuso 3 mitisi a wari ka ca koyi Bougazelli k'a dɔn sina ka t'o den sama ka bɔ
dalu daramera ka ayiwa wɛrɛ la wagati k'i k'a dɔn ka taa ka misidenninw don sɛbɛnnikɛla ko ɲinamakɛ fana o don kelen i k'a dɔn min ye saga ye o den da ni kelen u taara n'o fana ye juin kalo tile 26 2025 maafala bingalikɛla ninnu n'u ka ko ɲɛsinnen don baganko ma o y'u ɲɛsin min ye Buakarisa i k'a dɔn u ka wɛrɛ ma o filɛ nin ye Sabalibugu kuranin na wagati k'i komini 4nan na Bamakɔ yan i k'a dɔn min ye Jetura 16 ye u y'o fara ka bɔ Sinzan la min ye Satakalo tile 16 ye Senu wagati k'i k'a dɔn u ye kunda yenga min ye misi ye 29 wɛrɛ ma ci wa o kun ye Dawuda Saliya Ture ta ye wagati u y'o bɛɛ lajɛlen salo ka taa n'a ye i k'a dɔn wa min ye awa misigɛnna ye i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ a bɛ n'a fɔ o misigɛnna o ni kun bɛ nin na o k'i bɔ yen novembre kalo san 2025 novembre kalo tile fɔlɔ 2025 Bɔkasiri k'i k'a dɔn ayiwa min ye Manangɔrɔnin ye o filɛ nin ye Mutugu la min ye nin baganzow ye u taara u kun da Asana Bari i k'a dɔn u ka wɛrɛ kan Bɔkasiri k'i misi 21 a bɛɛ ye dagɛlɛ de métisiw don Bɔkasiri k'u taara n'o ye awa misigɛnna 2 minnu bɛ misi ninnu kɔlɔsi u y'olu bɛɛ lajɛlen fa ni ka taa ni misiw ye a k'u ma da o fana ma koyi Bɔkasiri n'o kalo tile 28 min ye Tangala ye n'o o filɛ nin ye Mutugula mara la min ye awa misigɛnna Daramani Bari u taara siri kɔlɛ Bɔkasiri k'i k'a dɔn misi 25 saga 6 u taara n'o ye ni bɛɛ lajɛlen kɛra san kelen kɔnɔ o tuma mun de kɛra Bɔkasiri a ko kɔsa in na i k'a dɔn nin baganzunya ko in min ye awa sow ɲɛmaki ka k'a kan u kamana gɔnna a ko k'i bɔ yen min ye ayiwa ɲɛgɛn tɔmɔ koba wodugu zandigila kuma t'o la o min ni min kɛra n'u ko b'u da don o la tile bɛ guwana yan o kuma olu baganmaralaw u ye kulekan bɔ fa bɛɛ lajɛlen na wulikajɔ ka bolo da joona Bɔkasiri nin bagansunyako min daminɛnen filɛ ni faamaw ma wulikajɔ kɛ k'u cɛsiri baganmara laban a nege na bɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen na maa o maa n'o ye bagantigi o jɔrɔlen bɛ Bɔkasiri k'i sabula u bɛ taa bi kan wa a n'a faali i ka misi dakabanaw fɛlɛw u bɛ se k'a salo ka bɔ a minɛn na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Zeniti Bale kɔnɔ a ka bi bɔli la Zeniti Bale o bɛ dansigi an ka bidon kibaru la Bɔkasiri an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye Burapeli n'a jɛɲɔgɔn farikɔnɛjɛ kɛnɛ olu bɛ ni sugu o kan ni to dunna su in na i kana se ka min ye ayiwa segin bɛ kɛ nin kunnafoni kelen kan foli ani tanuni an n'o kɛ ka ɲɛsin ADS ma min ye ale kuma denkɛ min ye Bamagaji an bɛ Dankɔrɔba fɔ denmisɛnnin tɛgɛ ko ko ɲuman a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔ k'a nin fɔ k'a wale ɲuman dɔn Bɔkasiri k'i k'a dɔn ayiwa min ye Dankɔrɔba ye Ibrahima Karaɲara an ka foli b'a ye ale dɔgɔnin de tɛ Chamariya n tɛ kalabanciya la Chamariya dɔgɔnin ye ko ta i bɛ ka kuma tɛ ta k'u a dɔgɔnin de don problème bɛ min e bɛ fɛ ka jiri bɔ a fara la wa ayi o bɛ b'o la ni jiri bɔ a fara o bɛ se ka b'o la Chamari Karaɲara Bawdi nin jeni gani profiter ay ga naɲini c'est mon petit frère lui ale b'a ka minɛ mérité fɛn bɛ maa o maa kunna o kɔni ye jɔni ye wali kɔrɔkɛ kana siga min ye Sylvie ale tun bɛ jaw la Mamutu Surunin ale tun mana ka an gaw da k'o yɛrɛkɛ e ni ne fila tɛŋulen kun bɛ ɲɔgɔn na wa salam